Balima Anyokuma, très urgent. Billet mercredi 14 septembre 2022. Ko terroriste attaque do kera 100. Suro be ko terroriste attaque do kera Segu. Attaque do fana kera Talatay, Kleflaina. Attaque fana do fana kera Bankas. No nyandali. Alhamdulillah, ambe donso fo. Vraiment, oui, victoire ta terroriste contre là. Ambe armée malienne fana fo. Segu terroriste attaque mon kara armée wulika joke malien beki hakli sigi armée baka barala vraiment même nya fo malien nyana mali kelente de attaque beka kali burkina bi utara burkina dugu kelen dugu konturu terroriste fle kata burkina dugu konturu kelen de mine anyo de fo nyana ngoni bi bolobo france bola ma nokonde ama nyini malien befe beki aklanta franyon kan anganga surasu deme bara mbe nya chogoya mina anya me ko mogo do fana be fe kata grève la ama nginu fe ku bolda udusula ko okol karamogo ko kolu beta grève la ama ngini ambalma okol karamogo fe ku bolda udusula ni to wakati yede o fana semaine be anyo information soro ambe mali gouvernement fou parce que u yewuli ka joket le flyna ko orpayeru chinois munu beta ka mogo ka fenge ko la kenya ba orola anya information soro gouvernement re ka cité sans faire là ku wula o mogo no fait les orpailleurs là munu be sanu fenge nke donc wulembo mogo contrôle le flyna amba foko bravo au gouvernement malien président Kelense ka bekede sorasu fana Kelense ka beke am bede sorasi yanga blanc kungolo la awani mogo be la fana ni mogo be information mina numéro vert dobe aba wuli c'est très important il y a un numéro vert amena numéro di bela jelema meka numéro na bo mena numéro di bela jelema numéro inta numéro vert dobe non ni aw somina ko dobe ka kedro abe ni numéro vert de wuli rapidement segu kawye victoire mun ke terroriste contre la amena klaka kuma o victoire fanaka mais yana ngata nya fe numéro vert dobe non ameno di malien dem bela jelema ni mogo aga dugu la na somina ko terroriste be kana aw kana gringata et réseaux sociaux sans faire mais siginga kumaka nanya be terroriste la be kata aka dugula ou be ni attaque da menana numéro vert do be abe numéro ni wole mena numéro en boka di awma 600 malien bela jele qui préparer numéro en fleninge voilà abe ni numéro de wole mba fo français la katla ka fo bamanangana abe ni numéro vert de wole na ni numéro vert wole ou be soroka voilà numéro en flabe gouvernement ka city sans fait le numéro vert est 80 33 1 numéro vert et Shegi Fou Saba ani Kele oya bamanangana mai numéro vert et ben numéro vert on le dron ka surasu la donia ko attaque be kake donc c'est pas la pelikata et réseaux sociaux sans fait parce que souvent naya a faute et réseaux sociaux sans fait ko attaque be kake yani surasu ga se terroriste ni chama be boli ou be disposition d'ota donc anya ni information de soro malien fait ni somina ko terroriste be ka attaque ki ga orala police ka numéro vert be non gendarmerie ka numéro vert be non garde nationale ta be non police ta oye 80 00 11 15 na be fa ka police wole oye bishegi ibe fouke katla ka fouke katla ka kelenke katla ka kelenke katla ka kelen wereke katla ka duruke imuno composé oye police tayi centre de secours oye amogo be deme bagamina o bisaka ke finitiki kunda o be docteur Sokunda au numéro fana oye 80 00 11 11 oye bishegi ani fou ani kele fo chien nani donc oye police ou taille gendarmerie na mogo be gendarmerie là rapidement au numéro vert est 80 00 11 14 donc ba fo bamanangana bishegi ibe fouke katla ka fouke katla ka kelenke fo chien saba ka soro ka naninke abo numéro abo lu composé oye gendarmerie taille garde nationale no anga surasu ta o fleni 80 00 11 25 ok oye bishegi katla ka fouke ote chien fly katla ka kelenke fo chien fla ka soro ka flake ka duruke garde nationale tambe sikaka 80 00 11 25 ibe bisheginke ka fouke
ka kelen kɛ ka kelen kɛ ka fila kɛ ka duuru kɛ a b'o numéro vert a bɛ to k'olu wele n'aw sɔmina ko ko dɔ bɛ ka kɛ parce que l'heure est très grave Burkina présent o y'a ka ministre de la défense o y'o limogé hala ma mɛn Burkina présent y'a ka ministre de la défense ka limogé u taara Burkina dugu kunturu de minɛ ko Talatayi n'o y'an ka an bɛ général Gamu fo yan yɔrɔ la Talatayi dugu dɔ bɛ ko Talatayi o Tessit mara ye Mali ni Niger frontière u taara u ye dugu yɔrɔ bɛɛ ci presque donc an ma ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jija hali bi an ka armée dɛmɛ armée ka baara bɛ ɲɛ bolo cogoya min na an kana don ni kuma ye mun fana bɛ se ka kɛ degun ye armée ma donc maliyɛnw segukaw ye attaque min kɛra Segu an bɛna vidéo bɔ ka yira aw la aw ni an bɛ jɛ ka vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ segukaw ko tout va très bien ko armée y'a ka baara kɛ donc a segukaw ka vidéo filɛ aw ni an ka jɛ an ka segukaw ka vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ Segu Jalabugu poste la nka bɛ k'u carina k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko min ye attaque o kɛra yan a ma ɲɛ an yɛrɛ wulila ka na wajibi don an ka cɛfini tabaw ni u bɛ sa yɔrɔ min na walahi o b'a sɔrɔ anw fana bɛ toli ye o de la an wulila nin waati in na ka na fara u ka Jalabugu poste la yan an nanen kɔfɛ Jalabugu poste la an nana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma mɔgɔ kelen de joginna an bɛ dugawu kɛ Ala k'o ka joginda nɔgɔya ani mobili kelen jenina ani moto 3 ɲɔgɔn na alhamdulillah an ka cɛfini tabaw u bɛ u sen kan u bɛ anw de kan k'u dɛmɛ ni fɛn o fɛn min kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ dogo anw dɔw de ka yɔrɔ la an b'u ye an tɛ kunnafoni di an k'an ka kunnafoni di an k'an ka fara an ka cɛfini tabaw kan ka kunnafoni d'u ma anw de y'u sen ye anw de y'u bolo ye anw de y'u ɲɛ ye anw de y'u tulo ye o la ni a ye mɔgɔya sigana mɔgɔ ye a fɔra ko aw ka numéro di numéro bilalen don k'a fɔ aw ka wele kɛ donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛfini tabaw an dalen b'u la su fara tile kan wa an filɛ u kɛrɛfɛ yan nɔ a balimakɛ dɔ Gɔ Sidiki Mɛnta Segu ka fara autorité morale kan an bɛ Mali bɛɛ fo ka laɲini kɛ maliyɛnw fɛ an bɛ heure min na bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka autorité k'u soutenir u ye baara min kɛ Segu kɔnɔ yan su in na an dalen kun t'o la dɔ farala a kan walahi o fana an ka cɛfini tabaw u bɛ sa yɔrɔ min na anw bɛ toli ye tiɲɛ walahi anw ka cɛfini tabaw y'a ye anw m'an da an ka so kɔnɔ ka suma ala ni cɛfini tabaw sababuya donc o kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ an fana ko an ti to so kɔnɔ an bɛ bɔ ka na an ka cɛfini tabaw u bɛ sa yɔrɔ min na anw bɛ toli ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ heure min na k'an ka cɛfini tabaw kɔkɔrɔma don olu de bi ni marifa bɛ ɲɔgɔn na su tile waati bɛɛ lajɛlen la fan bɛɛ lajɛlen fɛ mun kosɔn pour que population civile bɛ se ka lafiya pour que jamana bɛ se ka lafiya o cɛfini tabaw o ye maa dɔw ka lagosilibaw ye baara foyi tɛ maa dɔw la k'olu buruja n'o cɛfini tabaw tɛ walahi bilahi sunɔgɔ tɛ anw ye lafiya tɛ anw ye donc an ka cɛfini tabaw an b'u kɔ dugu kɔnɔ an b'u kɔ kungo kɔnɔ an b'u kɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ sa yɔrɔ min na anw bɛ toli ye donc ka dugawu kɛ an ka jamana ala k'an ka jamana kɔlɔsuma ala k'an ka jamana kisi ala ka jamana tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a si ma sigi sɔrɔsiw ma sigi gardiw ma sigi gendarmew ma sigi polisiw ma sigi sapeurs pompiers bɛɛ bi yan o fana an bɛ to an ka so kɔnɔ mun na an t'i to so kɔnɔ bilen n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye minnu bɛ marifa ta ka na o fana ye civils de ye an fana bɛ bɔ ni jamana ma marifa di an ma an fana bɛ bɔ ni an ni n'an force ye an bɛ se ka jamana défendre cogoya min na vive l'armée malienne vive colonel Assimi Goïta. Bon alhamdulilayi Balaza info lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an ye o de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma hali ni y'an ka cɛfini taba kelen-kelen sara miliyari kelen-kelen par mois min ye fɛn ye n'a bɔra ka ban a ɲɔgɔnna ti sɔrɔ quoi mɔgɔ min sɔnna k'a ni di ko n b'o kɛ ka faso kuma bɔ barikantan de bɛ o lagosi quoi barikantan de bɛ o lagosi danbɛntan de bɛ o lagosi quoi ɲɛnɛ i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw de don mun na i ma don cɛfini na donc an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sadiri mɔgɔ ninnu bɛ dogo anw de fɛ u bɛ tɛmɛ anw de ka yɔrɔw la anw de bɛ siran an ka sira dabila an tɛmɛna sira waati ka ban quoi kama bɛ nɔrɔ la fo a bɛ an yɛrɛ fɛ yan an ka sira dabila an ka jitɔ dabila n'an sigana mɔgɔ min an k'o jira o de ɲɔgɔnna tɛ quoi wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. kuma banna pewu segukaw bɔra bravo maliyɛnw a ye tɛgɛrɛ fɔ segukaw kun mali bɛɛ n bɛ sigi kuma in ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan mɛn mali bɛɛ dugu kelen min mɔgɔ wulila a mɔgɔba bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ sa mali ko la n y'a ye dugu fɔlɔ min ka kɛ mali bɛɛ o segu di segukaw ala ka barika don aw la ala ka barika don mali dugu mɔgɔ bɛɛ la walahi ne tɛ bɔ segu mais bilahi
ne Segu ka di o bamananga ni de bamananw ba do koro emi wallahi ne Segu ka Segu ka wallahi billahi ala ka baraka do awla ama ngini Mali dugula mogo befe Segu ka fle ka ne munke terrorisme be attaquer la wagati mina Segu ka de bora kambe sanga surasu no fe ala ka baraka do Segu ka wula dugumi mogo baw fara ñogon ka duwaw do Mali ye ka Mali jugu danga ala ya duwaw mina o Segu ka di Segu ka wala ka baraka do awla Segu ka ala ka baraka do ala ka baraka do Malien bela mais Segu ka nga do ba ya libi billahi ala ka baraka do la ay faso kanu ama ngini Mali dugu befe befana ka Segu ka wula digi na ye terroriste ye na somina mogo la ko terroriste don aya tigi ay wuli aka tigi dénoncer aw kana siya tɔgɔ fɔ ayi sinon a bɛ armée ka baara gɛlɛya bolo France bɛ fɛ ka na ni siya kɛlɛ de n'a ye maa ye ko terroriste don ni maninga de don aw kana fɔ ko maninga don dɛ ni maraka de don aw kana fɔ ko maraka don dɛ sinon ne yɛrɛ b'aw kɛlɛ o la dɛ donc maliyɛnw o yɔrɔ la n'a ye mɔgɔ ye a kana siya fɔ aw kana mɔgɔ gosi aw kana mɔgɔ nɛni aw kana violence kɛ pas de violence n'a ye maa min ye numéro vert mun dira n bɛ tila ka numéro vert n bɛna reprendre ka bila n ka page sanfɛla la aw bɛ armée dɛmɛ a ka baara la armée ye anw de armée ye n'anw tɛ armée tɛ anw kɔrɔw de bɛ ka fini anw kɔrɔ de armée ye anw dɔgɔninw de armée ye anw denw de armée ye awa anw yɛrɛ de armée ye awa anw de kan ka armée dɛmɛ a ka baara bɛ ɲɛ bolo cogoya min na armée dɛmɛli Asimi Diari ye o Asimi ma Diari ye o e ka armée o tɛ Asimi ka armée de armée mun bɛ Asimi ka armée tɛ dɛ Mali ka armée de don an bɛɛ de ka armée don donc minnu tɛ Mali fɛ u bɛ se ka taa passeport français ta u bɛ taa yɛlɛma Faransi an ŋɛnɛ maliyɛn de ne bɛ États-Unis yan dɛ mais ne bɛ sa Mali nɔfɛ walayi ala maliyɛnw ala ka hɛrɛ k'aw ye n ka dɔw bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye je suis de cœur avec tout le monde ka tila k'a fɔ ɲɛna Segukaw wulila u ye victoire kɛ terroriste contre la an b'a fɔ ko bravo à la population de Ségou donc ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ si kana décourager bi ye mercredi 14 septembre 2022 ala ka barika don Segukaw la dugukɛlɛ min mɔgɔw wulila a cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kana dɔnnikɛla fara ɲɔgɔn kan ka wuli k'u cɛsiri Maliko la k'a fɔ a ka tu ta la o ye Segukaw di Segukaw ka bonya baw ye Segu Lasana Kane ka foli bi ye Segu karamɔgɔw Segu somaw Segu chrétiens Segu denmisɛnninw Segu mɔgɔkɔrɔbaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye wallahi a ye faso jɔ kanu don maliyɛn bɛɛ kɔrɔ ni maliyɛn bɛɛ y'a kɛ i n'a fɔ Segukaw y'a kɛ cogoya min na terroristes ka taga Segu attaquer Segukaw bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka fara armée kan ka terroristes gɛn ka victoire ta n'an bɛɛ y'a kɛ ten n y'o de fɔ maliyɛn bɛɛ wuli i m'a Katikaw fana wulila o wulila k'u bɛ taa Kati attaquer dɔ Katikaw fana wulila donc ala ka barika don aw la an bɛ Bandiakara mɔgɔw fana fo Bandiakarakaw fo Mopti maraw Bandiakarakaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donsow bɛɛ fɛn fɛn wulilen bɛ ka jɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko donsow fana victoire ba de kɛ terroristes contre la Mali kelen tɛ dɛ u bɛ fɛ ka Mali ni Burkina de u bɛ fɛ k'o de ci parce que n'i ko k'i to tubabuw fɛ Damiba y'a ka ministre de la défense a y'a limogé ka bɔ fanga la pewu a ja tigɛ kojugu Burkina président ko a ma da ka finitigiw ka ministre la k'ale yɛrɛ bɛ kɛ ministre ye aw fana fɛn filɛ an bɛna o bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na donc mɔgɔ si kana paniquer ko attaque bɛ ka kɛ Segu bɛɛ k'i hakili sigi ko ŋɔmirala mɔden le Mali aura la victoire finale maliyɛnw a ye da ka armée la a ye da ka mɔgɔw la an b'an ka armée mɔgɔw fana fo u ka baara taabolo la a y'a lajɛ u bɛ ka mun kɛ Burkina k'u taara Burkina terroristes taara Burkina ko Burkina Faso Solonzo insécurité les terroristes prennent leur quartier dans les locaux de l'administration publique la situation sécuritaire dans la province de Banwa est très critique au Burkina Faso après avoir conquis la majorité des villages et de la province. Les terroristes sont passés à la vitesse supérieure en s'attaquant au chef de lieu de province Solonzo. Ainsi, l'armée dans toute sa composante a été la cible des terroristes au Burkina Faso, du commissariat en passant par la gendarmerie et le haut commissariat. Plus rien ne semble arrêter ces terroristes. Ou tara Burkina, force de beka wulu la Burkina, aka bo aklima. Ou beka ken fan bedi. Mama niga yoro beka attaqué. Aw kana jigi gouvernement na wallahi gouvernement be ka seko ke côté bela maka tiɲɛ de fɔ ɲɛna wallahi gouvernement be ka seko ke côté bela maliyɛnw ali bi an ka taga information fɛ o mɔgɔw bɔra tuguni Burkina b'o bɔra a y'a lajɛ mun bɛ ka bɔ kɛ Burkina dɛ u taara u ye Burkina gendarmerie wo a police so wo gouverneur bɛ yɔrɔ min na o u ka dugu dɔ bɛ ko Solonzo u taara ka taa dugu mɔgɔ bɛɛ gɛn ka bɔ yen terroristes de filɛ ka taa dugu kunturu ta Burkina ko parce que Macron ko
dami baka wari di terroriste ma kono kara ko terroriste te Burkina attaqué oh Burkina président ko kale tse ko ke oh Burkina premier ministre bora dro ka France attaqué dro ni France kele dro terroriste bi kele e ma Burkina be ka attaqué sisan no donc malien anga ni yoro la jede a sebene fla vocal fla a yɛrɛ ka ni vocal la a b'a dɔn ko Mali kelen tɛ dɛ donc malien bɛɛ ka wuli k'i jɔ an bɛ général Gamou fɔ an ka foli bɛ général Gamou ye tiɲɛna u bɛ ka attaque kɛ tile fila in na u kelen bɛ ka front dayɛlɛ fan bɛɛ o bɛɛ kun ye mun ye Mali kelen bɛ ka taa prévu min yira ko ka taa Faransi gɛn kan ko ka taa a yira ko Faransi de bɛ k'u financer o dɔrɔn de don k'an ɲinɛ dɔrɔn ka insécurité créer fan bɛɛ a yɛrɛ ka Burukina bɛ kuma kan a faamaw ka yɔrɔ donc ko u bɛ ka yen attaquer ainsi l'armée dans toute sa composante a été la cible des terroristes. Donc, l'armée qu'on y fait, mais vous voulez on a tabé, terroristes vous connaissez. Le commissariat en passant par la gendarmerie et le haut commissariat, plus rien ne semble arrêter ces hommes. Donc, ou qu'à Géramou, policiers, fouille, ou fouille, même si c'est un job. On connaît nous tournons ainsi, après avoir combattu et saccagé plusieurs symboles de l'État dans la zone, Jamanaka, Sindé, Jamanaka, Féminin, symbole. Jamana ka tamasiri baw ou ko mamlu ko baga jamana no ko ko symbole blay o ko yo betien ko beda ko nti gafri les groupes armés seraient désormais rembourrés de l'administration publique selon plus des efforts donc il va chamana ya ko tirusu o ko ntara jamana re furba barakaro mine no fute anya wo sigila romna o barakaro do o mine no fute burilem baro o ko ko sigino te ala de terusu kelema ka munga Burkina ban utara voilà voilà ayala de terroristes keleme ka munga Burkina ay photo inaje utara Burkina gendarmerie de saccagé fu be tout sigi gendarme ka photo iko na ni gouverneur ka photo iko no u be ka ndeke Burkina anya tout sigilena u be ka Burkina fambechi donc beki wuli beka tege Mali Burkina Guinée beki tege di nyogoma nta affaire de ngomani de même on va gagner wallahi beki aklisi ga be gagner beki daga siro ko ngomira la modé asimi klale do ka barala koy bara imbe ka ke koy fagali imbe ka dan nunga ka bo aklima c'est-à-dire que kone dunu ngoro batola yi koni bara blato te ka wa ko koni bara blato te to awa dunu be fara ne jembe guruba to awa jembe fara to la di dungu terroriste be ko ka cartouche la bande fli kalo da man dro ba me ko terroriste ko ere bana fonu parce que Mali asimi u be fakaw u be bon Niger de kana Mali attaquer u be bon gouvernement de kana sinon u te Mali kono blengoy ni wona to kana attaquer ke to be ka bon Niger di donc asiko to la bon na on va tout téléphone Niger fa tukuni français ba fo kambe kata Niger mo ko fa na simi avion kelen wuli Mali avion me Mali be ko Su-25 non nga ka télénifien ni a wole ke segu dro ba mako dro militi de bana man dro be segu abe bombardement ke mais problème yo jumenge fo Mali nga woro do famia terrorisme me ki nyaga min jama de fanala bon ni ko ki ba bombarder ci do ni mi kolosi ibe population civile fana faka donc bara yi technique amambu population de be se ka armée de meni bara na pour que armée re ka victoire soro ten do gawla de bara yi ma no gonde mais ame gagner bara ina segu ka we munke ama ngini befe beko ke segu ka wulla ka jode ani bankas mogo ya ambalma bankas mogo fana wulle me ka jo donc Mali dugo dugu population anga blanco na be ama ngini service de renseignement fana fa ka barake abe furu ferla munu me ka kare kuna de furu ferla munu be kare kuna ani brigi gauchela ni maçon nde Mali sécurité d'état ka nga gera ni mogo nde la bourse konanna yora munu be ni terroristes ka chaoro la de ah Mali sécurité service de renseignement ka nga barake ni o mogo do de ye dugo la ama se dokata vocali ke et réseaux sociaux ka koni be ka ke service de renseignement o de ka nga munike sanno ka jija chogo bela zono zoni ni ataki be ka ke no u katara ka jendo ta dugo ni dugo la u bu denga téléphone ci sécurité d'état ma ko boko terroristes na 600 ibaro ni o kessa dro barabe no ya numéro verbe o tien mais les sécurité d'état fana ka a essayer ka élargi zone munu be ni terroristes ka chaide ni u ka attaque te bande sécurité d'état ka mo do choisi ka baraka no lieu dugo la ama se ka fo atiki to bla réseau sans fait sécurité d'état bi se ka taka bergi gosila do bi se ka ke ou be mensonge do ou be chokoroba do munu be dugu don ibo do tout ce krefe ka to ka jeton do ma dro be information filima terroristes ta do information be ka boromi mo shita don barabe ka sutarani ngondana ne kan mo conseil ken bi anga sécurité d'état ma malien bela jelenga ni vocal partager bela jelenga ni vocal partager modibo koneka soro billet et mercredi 14 septembre 2022 ama ngi sécurité d'état mo ko fe modibo koné wakati yoro mun nani terroristes ka attaque ka cha yoro la
no ye Mopti enfant ni Kidali enfant ni Gawo enfant ni sécurité d'état kan ka mogo de ngini cɛkɔrɔba dɔw be yen nɔ minnu bɛ dugu dɔn jeune compétent dɔw be yen sécurité d'état b'o de toucher dugu la ka to ka jeton dɔw d'olu ma olu bɛ information feere u ma u b'a baara kɛ o cogoya la o la o tigi bɛ ka wari sɔrɔ kɛrɛfɛ suturani na ayiwa baara fa a bɛ wari de bila je la n tɛ dogo aw la dɛ a bɛ wari bila je la dɛ sécurité d'état hali n'a bɛ dɔ fara sécurité d'état budget kan a ye dɔ fara budget kan a ye taa baara kɛ ni burusi kɔnɔna na a ye taa burusi kɔnɔna na furufuru feerelani minnu bɛ kɛ carré kun na dɛ ani jeune minnu bɛ yen nɔ c'est à dire que minnu bɛ temu kɛ carré kun ni fɛnw na dɛ jeune minnu bɛ yen nɔ dɛ minnu yɛrɛ bɛ dugu maîtriser dɛ a b'o jeune caman de recruter k'o don sécurité d'état la dogodogonin dogo la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma b'a kalama a bɛ to ka jeton dɔw ci olu ma Modibo Kone a ye nin message ci Modibo Kone ma c'est très important sécurité d'état a ye taa baara kɛ wagati yɔrɔ mun na terroriste bɛ attaque kɛ a ye baara kɛ n'a jeunes ye u b'aw dɛmɛ bilahi talahi jamana caman b'o de kɛla koyi n'u ye mun ye dɔrɔn u b'u den ka sécurité d'état mɔgɔ dɔ wuli dɔ bɔnni de bɛ ka kɛ terroriste bɔra dɔrɔn ayiwa u nana dɛ u kun bɔra yan fɛ sécurité d'état fana bɛ armée mɔgɔw informer baara bɛ k'o cogoya la numéro vert fana bɛ yen o fana bɛ se ka wuli donc an fana bɛ ka hakilinata de di jamana bɛ ɲɛ cogoya min na ne ka nin ka hakilinata o ye donc Modibo Kone a ye nin message ci Modibo Kone ma sécurité d'état ka essayer cɛkɔrɔba ni minnu bɛ a bɛ jɔ olu la dɛ ani jeune plein minnu bɛ yen dɛ a ye tapiya d'u ma dɛ a ye wari bila je la n tɛ dogo aw la dɛ a ye wari bila je la burusi kɔnɔna ninnu na biriki gosilani minnu bɛ yen dɛ a ko caman recruter duguni na olu k'a ka numéro ni ka mɔgɔ dɔ passe o ma ka to ka information dɔw ci ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ o la foyi tɛ se ka k'aw ɲinɛ ma quoi c'est à dire que jamana ni y'a service de renseignement de tɛ dogo aw la dɛ an bɛ ko kɔnɔ ni service de renseignement ma wuli k'i jɔ k'i impliqué kosɛbɛ baara in bɛ gɛlɛya dɛ n tɛ dogo aw la dɛ numéro vert bɛ bila mais il faut que sécurité d'état ka baara kɛ service de renseignement jamana service de renseignement ka baara kɛ ni jeunes ye an b'a ye pays dɔgɔn sanfɛla la u bɛ information bila kuma bɛɛ c'est à dire que ni nous comment on appelle là nous ma wuli aya to nga denangolo dɔw bloqué quoi c'est à dire que ni service de renseignement n'o wulila ka wara bila je la jeune minnu bɛ burusi kɔnɔna la k'u recruter m'a fɔ ko minnu bɛ Bamakɔ olu tɛ dɛ minnu bɛ fo burusi kɔnɔnaw la a y'o jeune dɔw recruter a bɛ to ka piano dɔw d'u ma o bɛ information feere aw ma a b'a kɛ 5 bɛ 6 chaque village a bɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 ta chaque village a bɛ mɔgɔ 5 parce que n'i y'a kɛ mɔgɔ kelen o bɛ se ka i lafili a ye mɔgɔ 5 ou bien mɔgɔ 10 yɛrɛ n'o se b'aw ye n'a y'o baara daminɛ sisan dɔrɔn information ala ma se a ka bila réseau sanfɛ u b'a ci aw ma direct aw b'a traiter a bɛ wuli a bɛ taa opération commando kɛ a banna o ye baara bannen ye donc maliyɛnw information min kun b'an bolo ka fɔ an na o de ye nin ye ka tila k'a ɲɛfɔ tuguni président Assimi vraiment baara taabolo ka ɲi le peuple est avec vous donc ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka baara nɔgɔya ala ka tanya di bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali ɲuman bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na Mali kelen tɛ dugu caman de don donc vive l'armée malienne information min kun b'an bolo ka fɔ an ɲɛna o de ye nin ye an k'an cɛsiri hali bi an ka to an ka armée kɔ an ka na ni stratégie ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de ye ciao ciao